ma dora ni flebo maliko no maliko ko mana ke fanfa en fait bi obela jeli o fe no ko bismillah aka jum kan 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 anko ma ko star de jour wal ma an do ma wulele o kum kon na labi ay wulel se mami ma o de talla de o ya repertoire nga arem na da do ako la ko faye yoni an do jam kan ko na ama fa na ko fe mi star de jour ale jam kan mina ame wulel la sekuni don ko tikla mama mana ke do men fe kon na ko gara don da o kra chatri boy tanki ebi sekuni do ko ke jamana kon ama wulel sima o kum kon na mam bambul ko rabi no e talla de ale ka bara ben no dongi dama na mi fi ataka pakurba ka foko ora perdo wala sa ngana foje anga page kan ri kan to page la no e Facebook Action Media tu Action Media wal ma en internet ri 3w.actionmedia.net ame kla kala dan ka foko ni 2026 jam kan kura ni ko di o mam sa fo ale ya nga jam kan la datke sa de jour ayo ma fena ko talla de re kenesoro amina fuma di ama aka sikuna dongo ida Action Media fo sula ayo talla de anya huma ko bashiti dema ka kene amra ngasro bashitula ala kana bashige anoshila aywa amba fena ki bismillah tum da jama sa felala comme entre promesse di ma mena ene ko nyina chate ko amini weli mais en clara ko merci bo asira fe ka clara fina ko ere kera 2026 invité folé anga atum da jama sola donc o bunya min dirima ani fol ko me e bolo ko di anga folé sola bi bon aku la rutan bon amena ana mena na kera wala kan bon akera jani toro ema bon foligam mine bolo ala ko bolo ma wa barala ka succès badin diarsa amani ni mo fe wana wa plateau su wa adano toro talla de la se wo we o galeta aywa talla de ama fi na ki bismillah ko kura ka ki fo kada ka ani wuli yanga wuli jabi o te menen ko fika beno talla de on sait que ça c'est un nom dans le game on peut le dire ça comme ça maintenant talla de re to jumé à l'état civil jumé dara talla de na ka wa fa bon nga saka fagado almami adana go Mahamadou Tal oh Tal la de to joni adelo bon classique no be wule tal bon te fega talim bla oui e nana no vibes do ga la de fara la de kro la de bon le vibes do la fara d'accord aywa top tal la de ay sur musique kon na ci est-ce que il est école de musique domaine kon na walma era de wala do musique la walma family pour ça là bon musique kadi toro de binga dogon bon mi era to nya décider ga ke donu la kumbe ga teme tele koro oui et demsen mami la sarni balam sala son do ouais bon nyoyi do ouais ay gere ga na jama voilà bon nyoyi ore a dusu to don wono ko ka do fara comme c'est ka keba parce que wa fugo a base qui se ga musique comme non et ay pour même la star fitini no ada balam sa fena fitini do pourquoi pas efana voilà ora to ne fena donala d'accord et puis on rappelle akira animna akira 2020 ouais. Donc si je comprends bien t'as la bien de la musique la 2020 ouais nere son follow bla le 30 mars 2020 ouais le 30 mars 2020 ni marsi sera ko san da manière san da manière gem ko nala mena me fra do donge jumere de beni talla de adam ko ba do ko ni no nyanga jigoron ngayere we bon do li atane mais il faut que les meno no ouais que les meno ouais obé non ouais jume bo e drill ene for sugudon bal avec ça et ça OK le go afro sugudon bal nana gana mali emsu coloniser wole go drilli patron toropate na daleno mina wole ga na ali santana gang nunu be pd ani ketia nu se kola ba do ablega pani kelere kadien soro ngaso wole go talla de ngatimi sugudon bal talla de gara sugudon bal wole go folk still man ouais den kala do jogor nga be ba do mo tal nana o kale no donc e ka donc li kon nala ete kere al ni fam no me ete kere bon ni fam dable bay bo tano rete parce que yoro ame
yɔrɔ dɔ de la Jikɔrɔni Pagaltier de don siran tɛ c'est-à-dire o yɛrɛ bɛ ka tɛrɛ mun fɔ ko mɔgɔw de bɛ siran polisiw ɲɛ quartier tɔw la ko mais ko polisiw bɛ siran Jikɔrɔnikaw ɲɛ o kuma ye tiɲɛ dɛ kuma ye tan Jikɔrɔni n'i y'a mɛn dɛlɛnga a bɛɛ bɔra Jikɔrɔni an yɛrɛ fɛn Ala y'an sauver dɔrɔn sinon an yɛrɛ tun bɛ raté o kana nin fɔ ne ye Jikɔrɔni n'i ye Jikɔrɔni ka siran ne kɛlɛ ɲɛ o ka siran ko Jikɔrɔni ka tɛ a ma wolo a nana de non e fa fasa donc n'i wolola Jikɔrɔni ka mɔ Jikɔrɔni kɛlɛ bɛ k'i jeli de kɔnɔ ayi foyi i tɛ siran foyi ɲa ni mɛlɛkɛ jiginna i b'a k'i b'a minɛ kuma e tɛ jɔ se k'a fɔ n ci bɛ kansew bɛ denmisɛnninw yɛrɛ dɔw bɛ sa olu ma ɲinɛ Dibali Seba ninnu Sirigile ninnu Bayisa ninnu denmisɛnnin ninnu ma ɲinɛ donc est-ce que an tɛ duba bɔ SDA la ka na n'a ye Jikɔrɔni n'a nana waa tiɲɛ n'a nana an bɛ duba tiɲɛ waa tiɲɛ d'accord o kuma an ka to SDA bolo ayiwa Talilade an bɛ fɛ ka dɔn yala i ka style i ka genre ye jumɛn yɛrɛ de principalement bon musique ne yɛrɛ ka timi sugudɔnbali de sugudɔnbali cɛ min sugu ma dɔn n bɛ dɔ k'a bɛɛ la donc e bɛ ci fɛn bɛɛ a bɛɛ Tali hali ne ye galama fɔ sisan ne bɛ ci nin kɔnɔ ka galama fɔ cogo di ka galama ci don ne ye biti fɔ voilà tellement ne tɛ se quoi n'a y'i ja tɛgɛrɛ fɔ n'a y'i ja surun ci ne bɛ cɛ a kɔrɔ a kanu ne ka don ala ma don ala mɔgɔ kama a kanu ne ka sɔrɔ ka kɛ sababu de bɛ na maintenant c'est à toi de décider parce que a ka di ne ka invité de la mun ka d'ale o de kɛ quoi c'est à toi de décider sisan an b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ la e bɛ fɛ an ka biti de kala walima e bɛ fɛ an ka ci tɛgɛrɛ de kan walima e bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na an biti farima dɔ k'a la sisan biti farima dɔ k'a la donc o b'i bolo dirili kelen k'a la an ka jigin kɛlɛ kɔnɔ san k'u gosi k'u tagama to ko yɛlɛma i ko songolo bezi wari tɛ ko a gorongoro kasa mɔgɔ tɛ a bɛ fali faga Tali ka fari ko kinjɔn cool n ka teli ko super cool n ka flow c'est cool a mémoriser sur ay cool dirilikɛlaw cɛla n ye fanga ta i ko Sunjata ni n'olu jɔn de bɛ se a ye gɛrɛ ko kala ta dɔ ka tigɛ bɔ n ka dɛrɛ k'a kan ka tigɛ dɔ ba ka barika tu sibila i ko kala ta micro kɔfɛ o kule ko dabara n'an bɛnna b'u ye duguma san kɛmɛ kɔfɛ mun bɛ saya san kɛmɛ kɔfɛ mun bɛ saya san kɛmɛ kɔfɛ mun bɛ saya hali ne ye san kɛmɛ ni o kelen don i bɛ sa i bɛ taa de tan foyi tɛ ala ko k'i bɛ taa wa i bɛ taa i ban fosi t'o la d'accord ni i bɔra ka dɔnkili min da sisan n'an ko k'an b'o décortiquer parce que i bɛ kuma dɔw fa kɔnɔ i ko ko dɔ tɛ ko a tɛ ko de olu ye tiɲɛ a tɛ ko cogo di bɛɛ yɛrɛ ta ye rappel la sa a tɛ ko e na de la ka ɲɔgɔn yɔrɔ n'a ma ko ni tɛ ko an b'a dɔn sa hali ne yɛrɛ tɛ ko sa i bɛ se k'a fɔ n'a ye kɛ Talilade hali ni ye wɔɔrɔ kɛ ka sɔrɔ ne tile saba jumɛn na ne ka donc ne bɛ wuli k'a bila dɛ e b'a wuli k'a bila d'accord i bɔra ka mun da sisan e ko ko o ye dirili ye donc je vais voir est-ce que ni mɔgɔ bɛ yen bi ni mɔgɔ ko k'a b'a disi da e disi la dirili la o bɛ kɛ cogo di n'i kɔra ne kɔ la dirili la n'i kɔra ne kɔ la e mɔgɔ sa de e ko ten n'i kɔra ne kɔ la e mɔgɔ sa est-ce que e bɛ sɔn an ka challenge lancer parce que on a eu un invité an ye dɔ fana sɔrɔ o fana bɛ dirili de kɛ ale fana ko ko mɔgɔ tɛ se ka disi da ale disi la bon face à face o bɛ tiɲɛ n'a kɛra saya wele bɛɛ b'i da sa o de fɔ ni mun ye mun diya i b'o de fɔ mais n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kɛnɛ kan o kelen don o kelen don donc e ko k'e ye dirili patron ye ale fana k'ale ye dirili patron ye tɔnɔba t'anw na an y'a dege ka s'a la de d'accord ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw sɔgɔlen don Actuel Media Jabaraso de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ko jamukan min ma ko star du jour ni o y'an ka don maa weleli maa min b'an bolo kɔrɔ bi o de ye Mahamadu Tali ye ni bɛɛ b'ale dɔn Talilade la Talilade an bɛ se ka na jamukan kɔnɔna la est-ce que u ye featuring kɛ avec d'autres artistes bon ye fitinin kɛ ni mɔgɔ fila dɔw ye collection ye dɔw ye mɔgɔ kelen d'accord olu fana ye Jikɔrɔnikaw de wa n ye collection ye Jikɔrɔnikaw ye bon n y'a kɛ ni o ye Sɛbɛnni kɔrɔ Iba Nos bɛ d'accord o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ni ala ye pouvoir d'e ma e yɛrɛ bɛ fɛ ka featuring kɛ ni artiste jumɛn que ça soit national ou international bon n'ala ye fɛn di ma san n'ala ye son assez di internationalement o ye mɔgɔ fila dɔrɔn jɔn Central C and Lil Durk ne tununa dɛ tɛ Central C la ne t'o dɔn dɛ ale bɛ dirili de kɛ ouais ale bɛ dirili ye d'accord ani jɔn Lil Durk
Amérique to do ne ko fene do c'est-à-dire ne amet depuis terasi urbaine depuis ne oyo be wala ne afel dabla sinon wakati mina ma tan fala me chamando mede mais ça boro du men kon nala alors malila ouais e ka fitre ngi revete mo chez malila bon malila bien jo mo fla Elizabeth ani umsale non una drill lega o falala ay bo zb c'est fembe la mais tanti musangare to tanti musangare aba ta da jil gana ne ben ta da et puis du projet complet avec le monde effectivement d'accord alors talla depuis ni eduna musique kon depuis 2020 fona c'est bima et yere fin du meilleur et sur musique kon la fo yere ko est-ce que n'était bon arabula bon c'est non agila di ko dugula parce que wara damne iba ibe songele mbodoro terio wena beta effectivement iba absenya fedoro wa isega bufurigo parce que ne renga koke mo ma nit se ga fo ere ko manager ere ni la parce que nit se ga fo denga manager mais da be kan yere ga fo d'accord ko do lay bi yere je war do la son kelin kam ne akete parce que ne fam kan do rebe no bola ne akete ni ga akete don parce que est-ce que ni 2020 2021 ne concert ga oui 22 ga concert ga 23 ga ke 24 ga ke 25 ga ke ouais ça ne passe pas dans le nom de la wa baby ta vidéo la baby assuré faire non al marché fait les concert parce que nya kan mo gote parce que mo do ko ni kule la ni ma mo yere be mo ko oui tiens parce que mo gote me ma follow yere oui ni yere wa ko ku ayende me wala la wa sura ku mi mo bi yere bon al jodo ko histoire bi aba fa dema ki dema ko ba wona mo la ko mo men dem fa ba fa ga nya tu ga ta jo tumare la na e mo mi o re bi se ga dem bo ata tumare la ba nyele aba yere amna fa ko ba ne ma mo ga wona yere bo ideme ba ga yere bo an ro do de ba fitin il faut que ma be ko fem ikan fem ki yere ni ma ke mo taki wara se am bo dem ni yere te parce que al na sur niveau de là ati wa la mais yere ni yere dem o fene éternité quoi d'accord talla de est-ce que ante yere bi kan don tugune ante bi tikem la nga yala ato OK L'espoir, c'est pour Dieu. Je me bats pour mon ciel. Je sais qu'il sourit là-bas dans le ciel. C'est pas tout le monde qu'il faut se confier. C'est pas tout le monde qui a l'amour dans le cœur. Allah be sans fin manifume tuguma. Ananaga Allah de bateau. Mantega hina nyona. Chogodi Allah be ninana kasura mbede be filila. Ambe bora fenkelena. Wambe be tata hero kilena. Bimo ya sigilo no warika. Anina balmani sikia. Ibe bana fura so wata million mi balma do kun ibe sa abeta wa kemedo isu kenela mama toko lebe ga joro sininko anyina na ala ko ntemera mama ko fo ani che tasuma kala nega fe kolo ya degere ne ni mama tel dana ya mate kana fo muso atekino mara muso de mali cheba chama fa woro kana la filia kera ki ba furusi woro na fatiba kana na nyibi ni dalu tida shukura nebe nanda ginyi kashira pego suba segati fierté tala no nigi to fara tigere talla de na be fo ni album ngono na be fo ma betse fo ba mune ni musique kele jigi kono colore kele la ou bien ye fendori parce que ni c'est-à-dire ni flow qui te jigi mo rante galon aba bon tu sors musique te instrument musique parole effectivement mo fa oui musique yere ni we jarmge musique yere d'abord ka mo arama de agla siki kula famia ko bla sanya ma mais dirili tarapo no lo yera américain le bora américain fo itala wala lo yero le lawa na manye be dongi da parce que ne rego matime suguro mballe manya amini oui mais c'est où yera mais c'est ga beke oui voilà d'accord mais il m'a question j'avais alibi il est comment on font qu'est-ce qui a poussé talla diga comment il faut est-ce que fait no rekera la wa ou bien fait no rekera dore la mon tigre parce que na comment interale c'est-à-dire avec mon responsabilité quoi ouais ni ani jamano no to ni be fin là ni na me poser garwe mun na nay bo
yɔrɔ diɲɛ i bɛ ko caman kɛ n yɛrɛ la dɛ i bɛ ko taabolo la dɔnkili yɛrɛ bɛ ɲini ten i bɛ kow layɛ de quoi actualité layɛ minnu bɛ ka kɛ i b'a fara ɲɔgɔn kan ka n'a kɛ dɔnkili ye e yɛrɛ b'a dɔn ne ye fɛn fɛn fɔ bi an filɛ ala y'an bila ka na diɲɛ kɔnɔ k'ale de bato an yɛrɛ damaw tɛ ka ɲinɛ ɲɔgɔn na an bɛ ala bato cogo di i bɛ taa sɔrɔ i balima dɔ bɛ yen san miliyɔn b'a kun 1000 b'i ka fura san i bɛ san a bɛ taa 500 don i sini kɛnɛ la mun kama tɔgɔ tɛ yan effectivement bon e fana ka muso tɛ se ka gindo mara n'i y'a fɔ dɔrɔn a b'a fɔ a y'i la de tiɲɛna bon an bɛrɛ fɛn min na exemple di ma Mali cɛ b'a baden de bɛ fɛn ba bɛɛ ba ninnu ni cɛ ba muso de y'a bɛɛ faga olu ye catiri de sa fɛn min tɛ tiɲɛ catiri tɛ tiɲɛ o ne bɛ réalité de fɔ wa hali ne b'a f'i ye woro kana woro la fili quoi a ma ɲi parce que a kɛra k'i ba furu o kɔni ye tiɲɛ mais gindo mara ko in an tɛ sɔn o ma dɛ non tiɲɛ don muso bɛ se ka gindo mara tɛmɛ cɛ kan ayi non c'est mais muso de Mali cɛ b'a bɛɛ faga o ye catiri sa mais y'a f'i ye olu bɛɛ ye catiri de o bɛɛ ye juste que o bɛɛ ka e bɛ fɛ ka wari sara tɛ Mali il faut de Mali la dɛ mais c'est pour nous conseiller de quoi i m'a ye o tɛ muso dɔrɔn ye dans la vie là on peut pas faire 100% confiance à un être humain i sɔn n'o fana ma mais fɛn kɔnɔ n b'a fɔ ni mama tɛ n danaya ma tɛ parce que ni ba tɛ mɔgɔ fana tɛ i tɛ se ka da mɔgɔ wɛrɛ la i tɛ se ka da mɔgɔ voilà cɛ b'o la muso ka ca i furumuso mais ko muso bɛɛ ye muso ye ouais. D'accord. Ayo talla de. Bon, je sais pas, on a l'habitude de voir bon, ini bacha de tchela. Donc on me fait donc on ni bacha de tchela. Réellement. Bon, menen bacha de tchela ba do. Dieng na fori ma ko tchela ka ba. E ma ke kibe ke muso e blen na tchela kan fo ka muso. Eh, chori, ba bacha de muso ya. Parce que ba ka so mi ayo batama do da batama yora bo de fo. On a trop batama ka no ga ya. Batama la vono de expliquer ça. A jira batama na de quoi. An batama ko me ɲɔgɔn fɛ. Sa batama a essayer ka be ma bo de batama na. Bon batama ma sɔn. Bon batama ya ga to ya o bo tɔgɔ de cɛ ma ba fɔ ko ketu nɔgɔlen a parce que a ba la de quoi. O de ma o de bɛ ne na cɛ quoi. Donc na muso le ko a mai muso ye bonya fɛn de an ni batama tɛ. A yira bili kuna dɔrɔn ne ba ye muso de bɔ ne ka muso bonya de jagoya. O ye tiɲɛ. Wa a bɛ den tɔgɔ tiɲɛ a b'a do ta ka sɔrɔ a ba la. Batama fana jo t'a la dɛ. A jo b'a la. Mɔgɔ bɛ se ka ba t'a la o man ɲi dɛ. Ma ɲi ta ko so ka diri de wa n t'a ɲɛna hali ka se ko cɛ ka ye dɛ. Ka se ko ozo zoli tati to kan dɔrɔn i y'a sɛbɛn ko ozo zoli. O cɛ ka ni bacha de ya. Talla de. C'est tant bien. Kɔni nin tɛ kɛlɛ kuma ye fiyewu. A kɛlɛ kuma tɛ sɛbɛn. C'est sûr que o cɛ ka ɲi n'a ye. Ozo cɛ ka ɲi na ozo zoli cɛ ka ɲi na. Ozo zoli cɛ ka ɲi ni bacha de ye. E ko ten. Tan foyi tɛ. Mais ni bacha de ye video ye sisan. N'a y'a bɛɛ tɛ ne sɔrɔ yɔrɔ dɔ Jikɔrɔni n'i sera Zoom a fɔ ko n'i sera golf la ko nɛgɛw b'i tiɲɛ n'i sera Jikɔrɔni a ma sa i tɛ s'anw yɛrɛ ma yɛrɛ dɔw bi dɔrɔn denmisɛnninw b'o ban ye olu bɛ museli de b'olu bolo museli sisi ninnu bɛ museli o wo tɛ kala o n'i sɔgɔra museli i t'a ye ɲɛ Talla de kana nin fɔ tan museli o ye wo kala tuguni o kala man di voilà mais aw fana i kan ka f'i ka denmisɛnnin ɲɛna o ka dɔ bɔ i ma ye n'u sera yen nɔ Jikɔrɔni yɛrɛ de baga an wolola k'o sɔrɔ yen wa an bɛ sa o to an denw fana bɛ na o kɛ ten de o ye continuité de ok ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ e yɛrɛ bɛ Mali musique cogo di Mali musique e b'a ye cogo di Mali musique bon n ka son dɔw bɛ yen Mali n'i y'a mɛn musique bɛ taa ɲɛ artistes bɛ ɲɔgɔn fɛ de quoi parce que i b'a dɔn musique yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni clash t'a la a bɛ clash kɛ clash fana ye ko wɛrɛ o ye musique domaine ye rap domaine mais a kana ɲɔgɔn juguya ka ɲɔgɔn maliyɛnw tɛ o de dɔn quoi olu ni clash nana dɔrɔn olu b'o kɛ juguya ye olu b'u yɛrɛ kɛ américains jagoya de an tɛ se ka yirikuru minnu ma ji la a tɛ kɛ bama ni américains bɛ clash kɛ dɔrɔn olu bɛ ɲɔgɔn faga de olu b'u yɛrɛ ko de quoi olu bɛ ɲɔgɔn faga de i tan tɛ yen dɛ. D'accord. An bɛ se ka ɲɔgɔn faga donc juguya nafa foyi t'a la. Juguya nafa foyi t'a la. E ma ye n ka son dɔ mais n'an ta ɲɛfɛ an ma fɛn bila. An na kuma o fɛn. D'accord. Ayiwa est-ce que album bɛ Talla den bolo pour le moment? Bon pour le moment n bɛ ka mixtape de labɛn. Donc album tɛ yen fɔlɔ. Parce que n'i ma ye ni i bɛ dugu ma nafa album ni mixtape ni EP nafa ka dɔgɔ. Kosɛbɛ. A ka dɔgɔ trop. I b'a kelen kelen bila o la ni mɔgɔw tulo tɛ ka fama i ma. O hakili bɛ tu la i bɛ yɛlɛ dɔɔnin. Donc ni album bɔ. Son ne ka son filanan o kɛra EP de. Oui. Son ɲɔgɔn fɛ ne ye son fɔlɔ bila ka EP de bila son filanan. D'accord.
ok an bɛ don min na i ko bi dɛmɛbaga jɔn de bɛ taa laden na parce que y'a fɔ kuma kɔnɔ ko i yɛrɛ de yɛrɛ la wuli fo ka na se bi ma donc on sait pas actuellement n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ y'a laɲini ka dɛmɛ don i ma walima toujours n'i bɛ o cadre de kɔnɔ. Bon, mais c'est comme si on a. Demain, on va me dire Jodé. Tel que Mathieu, Moussa, Ozo, Olche. Où on a fait les gens? Où on a fait les gens? Où on a fait? C'est au dingue. C'est au dingue. Allez, Ozo Jodé. Allez, Ozo Jodé. Oh, Ozo Jodé, tu as une bâtard. Eh, fama Allah. Tel que iPhone Bagaré. C'est ma façon fou. On a tout droit. Effectivement. Donc si je comprends bien, tu as la dessinée de la belle là pour le moment. Non, Aïch. Non, mais c'est mon label nous utiliser na fatala. Oui. On avait tiens était ton nom. D'accord. Au final maintenant on est allé. Ni on s'est en barak, tu musique man non. Je vais en barak et ben à du fou là. Na fatala. Oui, tiens. Ante fait bon c'est on redonne. Ouais. Ok, on s'en met là. Oh, ben. Ouais. Ante kelen kala. Mais c'est du à quel douceur là il a ségal le bal ok parce qu'il y a quelqu'un qui est il m'a quelqu'un qui est au début du temps le bal est mis bas comment on a le don on fait des tas pour un peu sur le même désert Damine tiens na lesagena kuma dugu foite uma muda fama me munyu yigo bamba munyu lebe shiba shefana ibe wolo domina na fori makode che derige iga lafia bane kangi che siri jien ju ya te jien nyemo ya te ba jien ngoni ya te ba uma follow la wote la baila ateke la atefema joy ima barake dono ibe ke joy mogo te so kangi dogo igo kalson sino wani ni jige jo togi koni yiri te mogo bla bambana ya koroni mori ya toyu gi jugu ya dono lali bebe ba wala passe negatire igo pele ate me ube na je ubatele ate bla fonga million bade konte fonga person zile wotati umusare ibe na domina li femana ibe ta domina li feteta Mangi berebe mogo ma dunuya iwati dunuya te to yara e dono la me arrive soro ni majani derige seye ko era e dono la me arrive ni majani derige seye ko era e ni ala te ne te mogo siga jo mama de ka corazon idéal soro nale maso o la ne be sira ne jikana bo wa kama ne be so ga shubo bidika ne be jigi go bo biga fulo korola igo top sante igo boble po mana bo go be kule ko ta da bali bana mali artiste yala fonu ta fanyera dama kera bete mumbana bezike o be kule kale no te kuma e mambiri lorla ibita de kenata dondo la ni bebe ba maramba bigini ni baba ni ay sabali jo shite shini do anyini yigi yere do ibe mina figa do kabe se ganyene bo nunu be animo kele igo dendo bariga tula igo plafond menu jatige igo darago ibe se ga wele mali pera gamozo debe zigi do igo yiri yani go ibe na domina ni femana ibe ta domina ni feteta tangi berebe mo ma dunuya iwati dunuya te to ya dono la me arrive ma si de ara soro ni majani interiga saya boya dono la me arrive ma si de ara soro ni majani interiga saya boya. Wow! Vraiment, ni arabe conscient. Donc, ni ya ira ko ni yote ki jama ni mi de lor la dans. Ibi lafiya. Ibi yere lafiya. Ibi tareke. Asale na. Ka. Ale kale flé. Mouvement major, fauche major. La vie continue.
donc jusqu'à fond mɔgɔw ɲɛna ko i kɛra cogo o cogo i kɛra star i kɛra fɛn o fɛn n'i sara la vie ne va pas s'arrêter parce que i sara tant que diɲɛ ma wuli la vie continue donc n'o y'o dɔn i b'i bɛrɛbɛn mais i ka kuma kɔnɔna la i tilala k'i adresser i tantiw la mun y'i bila o la maraba bibili ni babani olu mun ka na di olu yɛrɛ dama tɛ ka voilà o ka sabali d'accord ayiwa Taliladen i ka projet ye jumɛn dans le jour avec bon peut-être dans 5 ans i ka projet bɔ ye jumɛn bon ni ne kɛra sare dɔnkili la sisan parce que ko bɛɛ bɛ ala de bolo ala de b'a latigɛ i bɛ se k'i yɛrɛ faga kala min k'i la i tɛ kɛ sare ye ni n kɛra sare ye ala ka nɔgɔya kɛ wari dɔɔni ka sɔrɔ ala ka nɔgɔya bon ne ye sɛgɛn min kɛ ne tɛ fɛ n dɔgɔnin minnu bɛ duguma olu k'o kɛ parce que olu bɛ an kɔrɔkɛ ninnu jɛ olu ye sɛgɛn min kɛ olu bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ de k'o kɛ olu ma ye i ye sɛgɛn min kɛ n dɔgɔnin i bɛ studio i b'a la nɔgɔya u bɛ diyagoya o bɛ ne ka projet la k'a la nɔgɔya a sɔn bɔ ka i ma ka Mali la taa ɲɛfɛ an mago b'o de la quoi. D'accord. Ok donc an bɛ dugawu kɛ yarabi ama ala ka i kɛ star ye ka tila ka wari nɔgɔya projet minnu fana bɛ i hakili la k'u fana k'u sabati nɔgɔya i ye maintenant o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ni mɔgɔ min ko ko en tant que artiste en tant que rappeur ko i ka conseil di ka daminɛ e la ka jigin i dɔgɔninw na e bɛ se ka mun de f'u ɲɛna bon ne b'a f'u ɲɛna i bɛ ko o ko la mɔgɔ tɛ kɛ foyi ni mɔgɔ tɛ nka ni jigida mɔgɔ kan nin ye kuma fila ye mun bɛ ɲɔgɔn na mɛ u tɛ sira kelen fɛ mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni mɔgɔ tɛ mɛ i ka ni jigida mɔgɔ kan cogo di o kuma in bɛ i n'a fɔ yɔrɔ min na i bɛ na don min na i ni fɛn ma na wa i bɛ taa don min na i ni fɛn tɛ taa i bɛ na mɔgɔ bolo kɔnɔ i bɛ taa mɔgɔ bolo kɔnɔ mɛ kana ni jigida mɔgɔ kan parce que n'i y'a ye i bɛna don min na se t'i ye u b'i ta i fa ni ba b'i ta u bɛna dɛmɛ yɔrɔ mɔgɔw minnu n'i ka denwolo yɔrɔ la i bolo ko jumɛn don intérêt de don dɛ u bɛna fɛn min di karisa a ye kɛ tan a kɛ tan a bɛ sara de dɛ i yɛrɛ b'o dɔn i ye muso ye wa i ka banni kɛnɛ fana la mɔgɔw bɛ t'i sulo dɔwɛrɛ tɛ dɛ kasa ka n'u tɔɔrɔ n filɛ mɛ n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ i t'a ye dɔ bɛ yen nɔ san a bɛ se ka ne dɛmɛ san ne tɛ semaine ban ne ma bisi kɛ a b'a fɔ n'ale y'a kɛ ne bɛ tɛmɛ a la o de bɛ an jɛ wa an k'o dabila an ka ɲɔgɔn dabila an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ ban o tɔw nana an ka mɔgɔkɔrɔbaw minɛ ka taa n'u ye parce que an yɛrɛ de y'u feere quoi farafin ye farafin ɲɔgɔn feere tɔw ma tɔw mana tɛ mun minɛ ten i bɛna 100 di dugutigi ou jumare di dugutigi ma dɔrɔn a bɛ jɔ 200 di ala ni dugare ko ye mɔgɔ sɛgɛn dɛ bɛɛ de mɔgɔ dugare o ma dugare ko ye mun de k'aw la d'accord mais Taliladen e donnez musique là i ka famille kɔnɔna la comment la famille a jugé olu fɛ yen n'i bɛ komi ka di i b'o de kɛ olu tɛ mɔgɔ si diyagoya ka don ko dɔ n'i ye fɛn min kɛ i b'a kɛ ka ɲɛ de kana bila i t'a daminɛ k'i b'a bila dɛ i bɛ nɔ de bɔ a la i b'a kɛ de i kana kɛ fugari ye dɔrɔn o de b'an fɛ yan n'i bɛ ko o ko kɛ o bɛ ne hakili jigin n ka professeur dɔ la ale bɛ ko ale fɛ yen ale den n'i ko k'i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ ale ti bala la k'ale n'i ko k'i bɛ sonyali nɛgɛ ale b'a f'i k'a kɛ mɛ i filan kana tɛmɛ e la ne ko a mission fɛnɛ o fana ye problème ye dɛ ko i filan kana tɛmɛ la sonyali la ko mɛ i y'o de décider donc i ye fɛn min décider i kan ka nɔ b'o la diyagoya donc o y'ale fana ka idéologie donc ne bolo ni i ka famille ka idéologie kɛra o ye ça serait très très facile que i ka n t'a dɔn fɛnw na i ka avancer quoi an bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔnin na a ye foli di n ka mama ma a bɛ so ale kama ne ma kɛ jogo sago mama kun bɛ to kan ko ni yiri a b'a fɔ n den i cɛsiri mɔgɔ ma ɲi u bɛ ɲɛ ɲini u bɛ fɛn bɛɛ de kɛ k'i la jigin a b'a fɔ n den i kana dimi i cɛsiri don dɔ dɔw bɛ jaabi a fɔ mama ye k'a ni ce ale kama ni jugu bɛɛ le se ni bɛ tɛmɛ bɛɛ bɛ kulo ko Taliladen sugu dɔnbali cɛ n'a ye ɲɔgɔn tɛ an bɛ mama fo di donc an b'an profiter ka mama fo parce que an b'a fɔ mama ɲɛna ko a kuku k'ale den ma ɲumanya yarabi ama k'ale bi k'ala a ka kɔlɔsi juru sama n'ala sɔnna ma an kan ka tɛmɛ nin kan ou bien an kan ka tɛmɛ nin niveau kan ok Taliladen parce que an y'a ka musique ta k'a lajɛ a b'a ye k'a fɔ i ka inspiré yɔrɔ ka jan mun de bɛ e la inspiré bon hakili depuis me classe kɔnɔ hakili ka di donc intelligence bɛ depuis ni a b'a da ye n b'a samara na de donc i bɛ inspiré samara na de parce que bɛɛ ni kɛ dɔw bɛ yen nɔ
nous le tellement coffee nous inscrire na ne réfléchir donc la ne be déjà quand je suis ne be ka on code ne be réfléchir gagner quoi donc ben ga inspiration ta donc eko kita bena inspiration c'est na al influence inspiration c'est na inspiration de be do na inspiration na la fem be na inspiration na de be do na studio ko wala de be na sur media ay ne mana ta yoro inspire ne mana sigi doron ka ne agli ga jigin doron ko flow do se no ni inspiration oh ya agli jigin flow do la bia ate baere oh ya agli do di na da fe ya agli jigin flow na o jigin ngata me bidiga la me ji tante o jigin ngata kabani wala ne se be no gari abe se gati Malira busana mande mafuya iba one flag la dance kasma sa kijibe bala deja black angela Ciao bega fogone abena chama kono ko ngafota daini ai iba one ten to talla speed ba asira to majan ye ibala kana gerena wal fi kana sana ala kaso shi ani kenya bachina na samani ko wari chama ye kabla ya jane butere kanya ege ninga para fere kono jeni igu nono kene nyaga mi tala igu fene bu kuchi ninga pere negative igu te mama igu avion fe e mania tebe e mania tebe old school sinu tout est cool never felt a pay tage bimatu a even sort of full neni petit joe ani look oh joli ah faut joli mais racha mani bashare ouais aya talade comme c'est une émission qu'on a mais ça faut que je me camegi 5 cassé à Kuncheroma malheureusement mais comme il y a fait comme là en fait c'est gana to en kokawuli toujours amé bon jam kan kononi donc ama fien ibega donc je sais pas son mibibolo là-bas il a son là-bas mi challenge là donc généralement ama keni au son donc ni au son bibolo sont préparés donc yoni angase jam kan Kuncheroma maintenant on veut savoir ika comment là-bas mais ça que du meni plateau inka ani no asuro il veut faire affaire au fond sur les damasiko obstacle du meni donc moi mam sœur me jamlay ama la dil doro fembe ala retire o jerino ama la dil al sara do fara na tasmanya ga fifan tasmanya ga di melege klogere mo te kuma me mo te yelige parce que ni ame be kuma do fo ya ne ya bu akaide wato amen aga fifan doro tasmanya ga do nakata melege tajugu mo be sana do na tasmanya ga do na temel be ga Pero te la lema ma kwa lo da no ni be jugo no vibe se ba vibe ni nere ozo pero mo jone jurza ozo la ere we ra na ozo achaga ne ta bote naturel we ne jure d'accord attends ne me frère donc ne da se fait pour moi je pense qu'on a touché à tout ça ouais moi c'est fait me fort on fait ni fait me fort ni balane be fort chukele ndi wujara be fort moi ben a fort na ça ni bitam se ganyo so dona na taw la effectivement wal mani concert do be no doro amina passé plateau ranka o annoncer que aywa comme ya fito comme na chamka ko ni alesera kuncharo la iga kuma kala ma yo fa plateau ga me iga fulga la ma mu cha ke ni ka tunya ka di en fulga suma ani actuellement déjà bon foli bele le bar bi daw bem e daw foni mo fo foli ouais ami ala ga fo ba ala il faudra pas ala il faut foli to ko fere ay foli to foli o jelendo aywa tallade amé foli dina ma fina ko ani wuli kana yanga jam kanjabi a jaraay ko sobe amé siga foli di ma ka fina yara biyama ala ki bolome e ka barala ibe fe ni ala ki teme o bela jenka ma aussi le fe ala ka teme o bela jenka atome de ni flewo amé siga foli ni tanu ta di aw ma ko kura amu suna jam kayna fana sen wakati ma
ama fena ko ni degara aw ñe garseke bi star du jour la ka wala ni ka fa man ci mambul ko bi o de Mahamadou Taliye ni be balé don talla dina gem ngona walma ay mëna bolon kon na la donc aleka style amese ka fo ay mëna ko suudon bal mais amay ka fo ara dirli ke ka ca ko sobe ana jara ka masara ka carrière musical kan adona musique on na la jodi ani ay gela no ya musoro ala fo kan se dima en même temps ra projet wi jumé dans le jour à venir au fait mais ko ska bino wala sa ko na faisé en page ko ka bento page la ni be Facebook actuel media du actuel media walma as internet ni ore 3w.actuelmedia.net il faut avoir ba kala matukuna il a des coutumes ni ma wanana ça déjà plateau kan ni ikera artiste yoni ka boko ni ambe en followers sur la blani donc aba fo anyana ni ala sonama fami o kon fena ke machine ga kadaka fami talla de kelen wa challenge son la ben oblige ni kama aba fo yana kun ni dans ski bi jam kana ka la fena ko au quand même pour un autre numéro de star du jour. Mathieu, Albert, avec plaisir. Tu es bana motra. La de paya temo. Nama nyebe dimi na yo ko de ka. Ou me sega la kale, menas que la be fuarte. Diu se kola ganga yeke. Al ni tie soro. Dondo la be siriwo saba. Kala ga siriwo saba. Kolo bichi siriwo saba ga akili nyami. Ka sanma blaga jamala miri. An ni kol bi fa. Kana songa pa de todo ba dota. Ene de la ga walum so kanu. An ni chega iko ndigi tete wata fe. Mama ga ya fa dora bana balle chupa fa ga sara defini ya wadana bal. Ebi nyare kuma yete juru kumu. Igo ne mu kumu amba ko de gomo aplana tumu. Mate dabe tumu. E me farafi yene de mai dabe wal di bella igo mai. Wono ne ko nyande. Ko me lambe fambe ali kai. Dirili so dora ma di niri de je. Ke dara gomana to. Mai ulu na tabai blaga tuwa ulu nyongo. Iga legend du bejede. Igo sirigi jabate wa son besu. Son la wiye malira puso ngolo. Suni kleme fulo so ngolo kapolo ngolo yo wotoro ka kega juru fa yo toria ba. Ama ndamo la we kulele bi. Chini ubi boni fa yo lo. Wade ja bani mane miri babala. Ona binga ni fe on katama so la male ka wumbusa ka yala d'envol. Maman s'il te plaît, ne m'attrape pas pour le dîner. Je vais rater ta race si tu ne te prends pas la tête. C'est mon devoir de me sacrifier pour toi et mes frères et sœurs. Je vais réaliser vos rêves, mais ça ne peut pas se faire sans la danse. C'est pour cela que je suis dans la rue. Mon frère me sent avant des cailloux. Il n'y a pas de tolérance dans la rue et j'ai fait tout de ça. Ne t'inquiète pas pour moi, je m'en sortirai. Je m'en suis toujours sorti plus ou moins brisé. Mais vivant au final, c'était pas mon option d'être aujourd'hui voyou. Les parents de nos amis qui étaient riches, ils nous. Et je voulais ressusciter dans les moments difficiles. Comme Lukaku, je nique les parents de nos amis, fils de pute. Mon nom, d'être voyou au moment difficile, vous étiez où? Ils sont là au championnat de stade, je suis rappel noir, malien et fier. Pas comme Balotelli, toi qui faisais la grande dame, tu devais nous au moment difficile. Te voilà aujourd'hui couché dans mon lit, monsieur, c'est comme Michel. Ouais, mais respect. Non, je m'en bats là. Moi, je le tiens qu'on fait.